Cherifla flebaw ambi aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an minnu bɛ k'an filɛ jamana in kɔnɔ yan fo ka taa se jamana fantan ani naani an ka foli an'an ka waleɲuman dɔn bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini setigi Alahu Taala fɛ Ala k'a ka nɛɛma a n'a ka hinɛ a n'a ka basigi yarabi Alahu Taala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma an bɛ an ka sababu ɲuman fo a n'an ka cɛkɔrɔba ɲuman a n'an ɲɛjɔyɔrɔ a Seyidi Cherif Usman Madani Hayidara cɛkɔrɔba min ye hɛrɛ kanu ni diɲɛ bɛɛ cɛkɔrɔba min ni bɛn kuma bɛ a da wa a waleya b'a la fana Ala ka barika don ani la sini kɛnɛ ni labanko ɲuman Ala k'o di ani ma balimaw o tɛmɛnen kɔ an bɛ an dɛmɛbaaba fo kanali ka kɔrɔnɛ bɛɛ fo ba y'a n'a ka maaw kanali ka kɔrɔnɛ bɛɛ fo kelen don ka tunbula belebeleba boloda ka bɛn nin kalo in ma le 28 avril nin kalo in tile 28 golonna tɛrɛnba la wele bilalen don bɛɛ lajɛlen ma kanali ka kɔrɔnɛ bɛɛ fo tige bɛ maa o maa bolo bɛɛ lajɛlen welelen don nin don in an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a don jira an na Ala ka sugu ja balimaw dugubila o ka fisa laada wuli ɲininkali damadɔni bɛ an bolo a ɲininkali kelen o kelen n'a jaabila i fɛ kanali ka kɔrɔnɛ bɛɛ fo karton kelen bɛ d'i ma fufalaki ka sɔrɔ i ma fɛn bɔ i kɔni bɛ dugawu kɛ an ye ka dugawu kɛ sirifukɛ ka dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen an ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ jamana in kɔnɔ yan usine fɔlɔfɔlɔ jumɛn de jɔla jamana in kɔnɔ yan usine fɔlɔfɔlɔ jumɛn de jɔla jamana in kɔnɔ yan o y'an ka ɲininkali fɔlɔ ye an ka ɲininkali filanan babili n'an b'a fɔ a ma ko pɔn babili fɔlɔfɔlɔ jumɛn de jɔla jamana in kɔnɔ yan babili fɔlɔfɔlɔ jumɛn de jɔla jamana in kɔnɔ yan o babili fɔlɔ bɛ yɔrɔ jumɛn na o y'an ka ɲininkali filanan ye an ka ɲininkali sabanan n'a laban mairie Bamako mairie fɔlɔfɔlɔ ye jɔn ye balimaw ɲininkali saba de bɛ an bolo kanali ka kɔrɔnɛ bɛɛ fo ka dɛmɛ na n'a tigɛla min na maaw na bɔ a kalama an ka tɛmɛ ni baara ye. An ce basi foyi t'i la. non basi foyi tɛ an bɛ Ala tanu. ɲininkali dɔ b'i dɔ kɛ bolo n'i y'a jaabi a bɛ kanali ka kɔrɔnɛ bɛɛ fo karton kelen d'i ma o ka di i ye. O ka di n ye kosɛbɛ. jamana kɔnɔ yan babili fɔlɔfɔlɔ jumɛn de jɔla yan. bon ne hakili la babili fɔlɔ jɔra o bɛ 3e pont kɛrɛfɛla la babili kɔrɔni u b'a fɔ ko babili kɔrɔni Musabugu. o de kɛra fɔlɔ ye. i tɛmɛ n'a kɛrɛfɛ dɔɔni Ala ka waati wɛrɛ jira n na han kan bɛn. n karamɔgɔ an ce. Ban ce. basi foyi t'i la. Basi foyi t'a la alhamdulilayi. ɲininkali dɔ b'i dɔ kɛ bolo n'i y'a jaabi a bɛ kanali ka kɔrɔnɛ bɛɛ fo karton kelen d'i ma o ka di i ye. Dɔɔni. Bamako mairie fɔlɔfɔlɔ ye jɔn ye. Bamako mairie fɔlɔ jɔn don. Dosolo Tarawele. Dosolo Tarawele. kan bɛn han i m'a sɔrɔ. Morikɛ an ce. N ce karamɔgɔ. basi foyi t'i la. Alhamdulilayi. ɲininkali dɔ b'i dɔ kɛ bolo n'i y'a jaabi a bɛ kanali ka kɔrɔnɛ bɛɛ fo karton kelen d'i ma o ka di i ye kɔni. o ka di n ye kosɛbɛ yɛrɛ de. ne ko jamana in kɔnɔ yan babili fɔlɔfɔlɔ jumɛn de jɔla jamana in kɔnɔ babili. babili fɔlɔfɔlɔ o ye pont babili fɔlɔ min bɛ yan fɛla la o de jɔra fɔlɔfɔlɔ. min bɛ Bamakɔ yan a dɔn n'i jɛ dɛ kan bɛn han ne. cɛkɔrɔba i ni ce. n ce jama bɛ di. basi foyi t'i la. alhamdulilayi. ɲininkali dɔ b'i denkɛ bolo n'i y'a jaabi a bɛ kanali ka kɔrɔnɛ bɛɛ fo karton d'i ma i n'o t'o di n dɔgɔninw ma o ka di i ye. o ka di n ye kosɛbɛ. Bamako mairie fɔlɔfɔlɔ ye jɔn ye. Bamako mairie fɔlɔfɔlɔ tiɲɛ yɛrɛ la n t'o dɔn. o tun n'i kan. Tchounkan. n fa Bamako babili jamana in babili fɔlɔ jamana in kɔnɔ babili fɔlɔfɔlɔ jumɛn de jɔna. o babili kɔrɔni. babili kɔrɔni y'an kɔrɔ yan. min filɛ Sutubaki. Sutiba ta in o de ye babili kɔrɔni ye. a bɛ yen i ma s'a ma cɛkɔrɔba Ala ka si d'i ma merci ha. morikɛ an ce. an ce. i ni tiga ɲimi. dɔɔni. ɲininkali dɔ b'i dɔ kɛ bolo n'i y'a jaabi a bɛ kanali ka kɔrɔnɛ bɛɛ fo karton d'i ma o ka fisa i ma ni tiga ye. o ka di i ye kɔni. o ka di n ye. ne ko babili fɔlɔ jumɛn de jɔla jamana in kɔnɔ yan. babili fɔlɔfɔlɔ o tɛ nin yan. bɔnkɔrɔ min filɛ yan. o de ye fɔlɔ yan. an ko ne ko dɔn k'o to yen. o tuma na a bɛ yen nka e ma s'a ma kan bɛn ha. n karamɔgɔ an ce. Assalamualaikum. waaleykum assalam Mori basi t'i la kɔni. Basi tɛ alhamdulilayi. ɲininkali dɔ b'i ka kalanden bolo n'i y'a jaabi a bɛ kanali ka kɔrɔnɛ bɛɛ fo karton d'i ma o ka di i ye. A ka di n ye. usine fɔlɔfɔlɔ jumɛn de jɔla jamana in kɔnɔ yan. usine fɔlɔfɔlɔ min jɔra jamana in kɔnɔ o bɛ Kulukoro. Kulukoro usine o de ye fɔlɔ ye. a bɛ yen i ma s'a ma kan bɛn ha.
merci Tchounkan ngara mo ko ni ce Ba bashi tila bashi foyi tɛna alhamdulillah. ñingal do bi do ke bolo ni ya jaabi abi kanal ka korne be fu carton di ma kadiye A fɔ ka na n k'a lamɛn. isini folo jumɛn jɔla jamana in kɔnɔ yan Izini fɔlɔfɔlɔ o ye Sonatam ye. Sonatam o de ye fɔlɔ ye a bɛ yen i ma sa ma kan bɛɛ ha merci Tchounkan Morgante an b'a ni ce. o tuma i siran bɛ yan ma siran kosɛbɛ dɛ. ɲininkali dɔ b'i dɔ kɛ bolo n'i y'a jaabi kanal ka korne bɛɛ fu carton dɛ a b'o de d'i ma o ka di i ye o ka di n ye. ne ko usine fɔlɔ jumɛn jɔla jamana in kɔnɔ usine usine fɔlɔ i t'i datugu Tchounkan Morikɛ i ni ce a b'an cɛ baasi foyi t'i la non baasi foyi tɛ alhamdulilayi ɲininkali dɔ b'i dɔ kɛ bolo n'i y'a jaabi a bɛ kanal ka korne bɛɛ fu carton d'i ma a ka di i ye wa a ka di n ye jamana in kɔnɔ yan babili fɔlɔfɔlɔ jumɛn de jɔla yan ya ma sogo dɔn dɛ bafil babili i babili kɔni dɔn e mɛ bula pɔn pɔn e ko e mɛ bolo wa ma faamuya pɔn est-ce que o tɛ pɔn kɔrɔ in ye pɔn kɔrɔ in a bɛ yen i ma s'a ma kan bɛɛ han merci Tchounkan Morikɛ an ce a b'an ce. baasi foyi t'i la baasi foyi tɛ alhamdulilayi. i dɔgɔnin b'a fɛ ka kanal ka korne bɛɛ fu carton d'i ma n'i sɔnna an sɔnna. ne ko usine fɔlɔ jumɛn jɔla jamana in kɔnɔ yan usine fɔlɔ min jɔra o ye sotelma. sotelma o de ye usine fɔlɔ ye n'o fɔra an ka dɔn ta kan kan bɛɛ han merci Tchounkan n karamɔgɔ an ce Awa ça va? baasi foyi t'i la Ayi baasi foyi tɛ n na. ɲininkali dɔ b'i denkɛ bolo n'i y'a jaabi a b'i jansa ni kanal ka korne bɛɛ fu carton a ka di i ye Wa a ka di n ye. bamakɔ mairie fɔlɔfɔlɔ ye jɔn ye Bamakɔ maire fɔlɔfɔlɔ. Sisan kɔni. Bon tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n ma se k'o dɔn ta tiɲɛna dɔrɔn. an tɛ kan bɛɛ han merci Tchounkan Morikɛ an ce a b'an cɛ baasi foyi t'i la baasi tɛ yen nɔ ɲininkali dɔ b'i dɔ kɛ bolo n'i y'a jaabi a bɛ kanal ka korne bɛɛ fu carton d'i ma a ka di i ye awɔ a ka di n ye a ka di i ye awɔ a ka di n ye ne ko bamakɔ yan usine fɔlɔ jumɛn jɔla yan usine fɔlɔ min jɔra bamakɔ ye Sogoma de ye o ye usine jumɛn ye Sogoma Sokoma o de fɔlɔ jɔla Morikɛ i y'a jɛ dɔɔnin kan bɛɛ han merci Tchounkan karamɔgɔ an ce Wa n ce baasi foyi t'i la baasi foyi tɛ yen. ɲininkali dɔ b'i ka kalanden bolo n'i y'a jaabi a bɛ kanal ka korne bɛɛ fu carton d'i ma a ka di i ye Wa a ka di n ye. bamakɔ maire fɔlɔfɔlɔ ye jɔn ye Bamakɔ maire fɔlɔfɔlɔ. Maire ba ou bien fɛn dɛ. bamakɔ yan jɔn fɔlɔfɔlɔ kɛra maire ye yan maire ko yɛrɛ daminɛna jɔn na Bon non n t'o dɔn o ti. a cunni kɛ karamɔgɔ N'an ka tiɲɛ la. merci Tchounkan cɛ a b'an cɛ baasi foyi t'i la baasi foyi tɛ i b'a fɛ ka dɔ ta kanal ka korne bɛɛ fu la bon m'a essayé babili fɔlɔfɔlɔ jumɛn jɔla jamana in kɔnɔ yan babili bablis i bɛ babili kɔni dɔn non ne t'o dɔn pɔn fɔlɔ jumɛn jɔla jamana in kɔnɔ yan premier pont pont filɛ badala buguni premier pont aw ye tubabuw de ye kan bɛɛ han merci Tchounkan frère an cɛ n tɛ baasi foyi t'i la baasi foyi tɛ yen walahi ɲininkali dɔ b'i dɔgɔnin bolo n'i y'a jaabi a bɛ kanal ka korne bɛɛ fu carton d'i ma a ka di i ye a ka di n ye kosɛbɛ ne ko jamana in kɔnɔ yan babili fɔlɔfɔlɔ jumɛn jɔla jamana in kɔnɔ yan n'o ye pɔn ye pɔnkura pɔn kura ayi ko i t'o dɔn Morikɛ kan bɛɛ han nin y'a taalen k'i dan Tchounkan n terikɛ an cɛ a b'an tɛmɛ patron n y'a dɔn baasi foyi t'i la baasi foyi tɛ n na alhamdulilayi ɲininkali dɔ b'i dɔgɔnin bolo n'i y'a jaabi a bɛ kanal ka korne bɛɛ fu carton d'i ma a ka di i ye a ka di n ye kojugu ne ko bamakɔ maire fɔlɔfɔlɔ kɛra jɔn ye bamakɔ yan maire fɔlɔfɔlɔ ye jɔn ye ala ko tiɲɛ n t'o dɔn tuma i tɛ bamakɔ yan n bɛ bamakɔ yan kan bɛɛ han merci Tchounkan Morikɛ i ni ce n b'a ni ce fɔ dɔrɔn. baasi t'i la an bɛ ala tanu kosɛbɛ. o tuma i siran bɛɛ yan non ma siran. ɲininkali dɔ b'i dɔgɔnin bolo n'i y'a jaabi a bɛ kanal ka korne bɛɛ fu carton d'i ma a ka di i ye yawo bɛ diya n ye kosɛbɛ. ne ko usine fɔlɔ jumɛn jɔla jamana in kɔnɔ usine nɔgɔn dɔ jɛrɛ la. i t'o dɔn kan bɛɛ han Tchounkan mɔgɔ i ni ce Ba n ce baasi foyi t'i la nɔgɔ kɛnɛ bala fo. ɲininkali dɔ b'i denkɛ bolo n'i y'a jaabi a bɛ kanal ka korne bɛɛ fu carton d'i ma a ka di i ye An a ka di n ye. ne ko babili fɔlɔ jumɛn jɔla jamana in kɔnɔ i bɛ babili dɔn wa Babili n b'a dɔn. babili fɔlɔ jumɛn jɔla jamana in kɔnɔ yan Ne ni ɲininka. N'a fɔ min fɔlɔ jɔra. Babili kɔrɔ a filɛ nin ye Suradunu.
suta duni babli ya o de ye fɔlɔ ye a bɛ yen nka e ma s'a ma k'an bɛn ha merci Tchounkan mɔgɔ ni ce an ba baasi t'i la alhamdulillah e b'a fɛ ka dɔ ta canal ka kɔrɔdɛ bɛfu la ni y'a sɔrɔ ne ko Bamakɔ mairie fɔlɔ ye jɔn ye mɔgɔ fɔlɔ jumɛn kɛra mairie ye Bamakɔ yan bagla Bagley k'an bɛn ha Tchounkan mɔgɔ ni ce Mbaa ni ce. baasi foyi t'i la Baasi foyi tɛ n na alhamdulilah. ɲininkali dɔ b'i ka kalanden bolo n'i y'a jaabi a bɛ canal ka kɔrɔdɛ bɛfu carton d'i ma a ka di i ye O ka di n ye kojugu. usine fɔlɔ jumɛn jɔra jamana in kɔnɔ usine Usine fɔlɔ min jɔra jamana in kɔnɔ o ye radio usine de ye radio dilanyɔrɔ. radio dilanyɔrɔ tun bɛ yan nin Fɛ ancien commandant kɔrɔ yɔrɔ la. a tun bɛ radio de dilan ja fɛnba tun b'an fɛ yan ko n ka datugu la k'an bɛn ha merci Tchounkan mɔgɔ ni ce An b'an cɛ. baasi foyi t'i la Alhamdulillah an bɛ Ala tanu. ɲininkali dɔ b'i denkɛ bolo n'a jaabila i fɛ canal ka kɔrɔdɛ bɛfu carton min d'i ma a ka di i ye Inshallah n'Ala ka jɛ. Bamakɔ yan usine fɔlɔ jumɛn jɔla yan Cɛla ne t'o dɔn. o tun bɛ e ti Bamakɔ yan Ne bɛ yan mais n t'o fɛn dɔn o la. k'an bɛn ha merci Tchounkan n kɔrɔkɛ an ce M'an cɛ ça va. baasi foyi t'i la An bɛ Ala tanu alhamdulillah. ɲininkali dɔ b'i dɔgɔkɛ bolo n'i y'a jaabi a bɛ canal ka kɔrɔdɛ bɛfu carton d'i ma a ka di i ye Ah ouais ka di n ye très bien. Bamakɔ mairie fɔlɔ ye jɔn ye Bamakɔ mairie fɔlɔ jumɛn de sigila Bamakɔ yan Maire fɔlɔ Bamakɔ yan. mairie yɛrɛ daminɛna min na kɔni Non terikɛ n t'o dɔn. nka e kɔni bɛ Bamakɔ yan N bɛ Bamakɔ yan. Bamakɔ babili fɔlɔ ye yɔrɔ jumɛn jamana in babili fɔlɔ yɔrɔ jumɛn jamana in A babili fɔlɔ. i t'o fana dɔn wa Non n t'o fɛnɛ dɔn. ne ma dala ne bɛ fɛn dɔn k'an bɛn ha merci Tchounkan maa ni ce Mbaa ni ce baasi foyi t'i la baasi foyi tɛ n na alhamdulillah ɲininkali dɔ b'i dɔgɔkɛ bolo n'i y'a jaabi a bɛ canal ka kɔrɔdɛ bɛfu carton d'i ma a ka di i ye a ka di n ye kojugu. ne ko usine fɔlɔ jumɛn jɔla Bamakɔ yan Usine fɔlɔ jamana in kɔnɔ usine fɔlɔ jumɛn jɔla jamana in kɔnɔ yan safunɛ dilan usine. safunɛ o de fɔlɔ dilanla morikɛ i tɛmɛna a kɛrɛfɛ dɔɔnin k'an bɛn ha merci Tchounkan n karamɔgɔ i ni ce A b'a ni ce. baasi foyi t'i la Baasi foyi tɛ n na alhamdulilah. ɲininkali dɔ b'i ka kalanden bolo n'i y'a jaabi a bɛ canal ka kɔrɔdɛ bɛfu carton d'i ma a ka di i ye Ni y'a sɔrɔ a ka di n ye kosɛbɛ. a ka di i ye kosɛbɛ A ka di n ye. jamana in kɔnɔ yan babili fɔlɔ jumɛn jɔla jamana in kɔnɔ yan Babili fɔlɔ min jɔra o ye pont kura ye. Premier pont filɛ nin ye n bɛ taa Balilabugu. Ne kɔni y'o k'o de ye quoi. nka n kɔni ko jamana in kɔnɔ i y'a faamu kɔni Jamana in kɔnɔ awɔ. o de fɔlɔ jɔla yan morikɛ i tɛmɛna a y'i bɔ ko tɛ jamana ala ka waati wɛrɛ jira n na k'an bɛn ha Tchounkan n karamɔgɔ an ce Aba yɛrɛ bɛ. n ɲɛ dɔn baasi t'i la kɔni Aba n bɛ Ala tanu. i kana an ka kado minɛ an na dɛ Ayi n t'a minɛ. usine fɔlɔ jumɛn jɔla jamana in kɔnɔ yan O ye Bangida tomati usine. Bangida tomati usine o de fɔlɔ jɔla a bɛ yen i ma s'a ma makɔrɔ k'an bɛn ha merci Tchounkan makɔrɔ i ni ce n b'a ni ce ça va baasi foyi t'i la alhamdulillah an b'Ala tanu ɲininkali dɔ b'i denkɛ bolo n'a jaabila i fɛ a bɛ canal ka kɔrɔdɛ bɛfu carton d'i ma a ka di i ye a ka di n ye Bamakɔ yan mairie fɔlɔ kɛra jɔn ye maire fɔlɔ kɛra Iya Bagayoko Iya Bagayoko o de ye mairie fɔlɔ ye n ka cɛkɔrɔba ne t'a fɛ k'a jɛ o babili fɔlɔ jumɛn ne jɔla jamana in kɔnɔ yan babili fɔlɔ min jɔra o ye babili kɔrɔnin ye an kɔrɔ yan jamana in kɔnɔ yan o ye Bamakɔ an kɔrɔ yan nɔ o ye Marakalata ye Marakalata a bɛ yen cɛkɔrɔba ala ka si d'i ma merci ha Tchounkan cɛkɔrɔba i ni ce Mbaa ni ce. baasi foyi t'i la Baasi foyi tɛ alhamdulilah. ɲininkali dɔ b'i denkɛ bolo n'a jaabila i fɛ a bɛ canal ka kɔrɔdɛ bɛfu carton d'i ma a ka di i ye O bɛ diya n ye. usine fɔlɔ jumɛn jɔla jamana in kɔnɔ usine Bon ne bɛ fɔlɔ min dɔn o ye Ikoma ye. Ikoma ale de fɔlɔ jɔla jamana in kɔnɔ yan a bɛ yen i ma s'a ma makɔrɔ ala ka si d'i ma k'an bɛn ha merci Tchounkan n ka cɛkɔrɔba i ni ce Nba n ce. baasi foyi t'i la Baasi foyi tɛ ne la. ɲininkali dɔ b'i denkɛ bolo n'i y'a jaabi a bɛ canal ka kɔrɔdɛ bɛfu carton d'i ma a ka di i ye N'o sɔrɔla o ka di n ye. ne ko Bamakɔ mairie fɔlɔ ye jɔn ye Bamakɔ maire fɔlɔ. Tiɲɛna a ka Tchounkan ye. Ne Tchounkan yɛrɛ Bamakɔ maire fɔlɔ. N'anw k'an b'a fɔ. Ne na kɛ Ali Mari. Ali Mari o ye ka jaabi ye cɛkɔrɔba i tɛmɛna a kɛrɛfɛ dɔɔnin k'an bɛn ha ala ka si d'i ma merci Tchounkan cɛkɔrɔba i ni ce denbaya baasi foyi tɛ n na i yɛrɛ dun an b'Ala fo k'a barikada ɲininkali dɔ b'i denkɛ bolo n'i y'a jaabi
a bɛ canal ka cornet bɛɛ fo carton kelen d'i ma a ka d'i ye Bamako jamana in kɔnɔ yan jamana in kɔnɔ yan usine fɔlɔ jumɛn jɔ la jamana in kɔnɔ yan Avant l'indépendance ou bien après l'indépendance? n'a kɔni fɔla jamana kɔni o y'a bɛɛ de ye Usine fɔlɔ min jɔra Mali kɔnɔ yan jamana in kɔnɔ yan o tɛ Mali ye wa e bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ jumɛn ni Mali tɛ Tarawelekɛ ne ka hakilina na usine fɔlɔ min jɔra o ye fɛnkɛ IMASI o kɔrɔ ye di bamanankan na nɛgɛso dilanyɔrɔ nɛgɛso ni fɛn moto montage tun bɛ kɛ yɔrɔ min n'a filɛ nin ye Karafika kalanyɔrɔso kɛrɛfɛ hakili bɛ min na ni ma fila a kan ka k'o fɔlɔ ye o de y'i ka jaabi ye o jɔ kuma mɛnna nka an kan bɛ min ma e ma s'o ma Ala ka si d'i ma ha kan bɛn merci Tchounkan n ka cɛkɔrɔba i ni ce Man ce. basi foyi t'i la N bɛ Ala tanu basi foyi tɛ n na. ɲininkali dɔ b'i denkɛ bolo n'i y'a jaabi a bɛ canal ka cornet bɛɛ fo carton d'i ma a ka di ye A ka di n ye. jamana in kɔnɔ yan usine fɔlɔ jumɛn jɔ la yan O ye usine INPP. NPP UNPP awɔ. UNPP o de ye fɔlɔ ye ayiwa n karamɔgɔ cɛkɔrɔba i tɛmɛna kɛrɛfɛ dɔɔnin Ala ka si d'i ma kan bɛn ha Tchounkan n karamɔgɔ i ni ce A ma ni ce. basi foyi t'i la Non basi foyi tɛ ne la. ɲininkali b'i ka kalanden bolo n'i y'a jaabi a bɛ canal ka cornet bɛɛ fo carton d'i ma i labɛnnen don N labɛnnen don kosɛbɛ yɛrɛ de. Ka cornet bɛɛ fo saraka ye. jamana in kɔnɔ yan usine fɔlɔ jumɛn de jɔra jamana in kɔnɔ yan Fura dilanyɔrɔ usine. fura o de ye fɔlɔ ye an kan bɛ min ma e ma s'o ma ha kan bɛn ha Ala ka si d'i ma merci o y'a bannen pewu Tchounkan karamɔgɔ an ce Ça va bien, patron, an ce. wari basi foyi t'i la Ça va, alhamdulillah, mais Ala ta. ɲininkali dɔ b'i dɔgɔnin bolo n'i y'a jaabi a bɛ canal ka cornet bɛɛ fo carton d'i ma o ka di ye O ka di n ye kojugu. jamana in kɔnɔ yan babili fɔlɔ jumɛn jɔ la jamana in kɔnɔ yan Bamakɔ yan, an ka taa jamana in kɔnɔ. jamana in kɔnɔ Oh, franchement, o jaabi tɛ ne bolo. franchement o jaabi t'i bolo Umaru kan bɛn ha merci Tchounkan an ce A b'an ci basi foyi t'i la basi foyi tɛ n na. ɲininkali dɔ b'i dɔgɔkɛ bolo n'i y'a jaabi a bɛ canal ka cornet bɛɛ fo carton d'i ma a ka di ye N'o ka di n ye. jamana in kɔnɔ yan usine fɔlɔ jumɛn jɔ la yan Usine fɔlɔ min jɔra jamana in kɔnɔ yan bon ne bolo o ye coton dilan usine ye. coton kɔɔri usine yan Ouais, kɔɔri usine. o de fɔlɔ jɔ la kan bɛn ha a ma sɔrɔ kan bɛn merci Tchounkan ce Man ce. basi t'i la Alhamdulillah. i b'a fɛ ka dɔ ta canal ka cornet bɛɛ fo la Ouais, ouais. jamana in kɔnɔ yan babili fɔlɔ jumɛn jɔ la i bɛ babili kɔni dɔn Kon babilu awɔ. babili fɔlɔ jumɛn jɔ la yan Babilu kɔrɔ. babili kɔrɔ o ye ka jaabi n'o kun do e tun b'a sɔrɔ o y'an ka cadeau minɛ na o kan bɛn ha Tchounkan Cherifla filɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an ka tako filanan kɛnɛ an ka yala ninnu kɔnɔna na jaabi min mana bɔ o yala in kɔnɔna na o jaabi dili kɛnɛ n balimaw an bɛ o kɛnɛ kan an kanubaw an filɛbaw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa o maa b'an wele telefɔni na an bɛ foli di a bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli di an ka sababu ɲuman ma ale min ye nin baara in bɛɛ sababu ɲuman ye a Seyidi Cherif Usman Madan Haidara an b'a ɲini setigi Ala fɛ si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Alahu Taala k'o d'an n'a ma an dɛmɛbaaba baya canal ka cornet bɛɛ fo le 28 avril u kɛlen don ka tombola belebeleba boloda nin kalo in na tile 28 golonna tɛrɛnba la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a don jira an na a don tɛna kɛ basi ye fiyewu min na mɛ dɛsɛ n balimaw ɲininkali saba tun bɛ an bolo a ɲininkali saba kelen o kelen n'a jaabila canal ka cornet bɛɛ fo carton kelen tun bɛ d'i ma nka si ma jaabi an ka ɲininkali fɔlɔ-fɔlɔ jamana in usine fɔlɔ jumɛn jɔ la jamana in kɔnɔ yan ɲininkali fɔlɔ ɲininkali filanan Bamakɔ mairie fɔlɔ ye jɔn ye mairie yɛrɛ daminɛna min na Bamakɔ yan o ye jɔn ye o fana ma jaabi ɲininkali laban jamana in kɔnɔ yan jamana babili fɔlɔ o jɔ la min o bɛ fa bɛɛ fɛ jamana in kɔnɔ babili fɔlɔ jumɛn jɔ la yan ni si ma jaabi balima an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka waati wɛrɛ jira an na wassalam merci